أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك آمين. نعبد آمين. وإياك نستعين إن صراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Josi Sedu Ne biye jumae Sigay biye lahoro madonye Japa ala nyini ala batu dobi faraka juma do afa kosobe Sigay Josi Sedu ka do ambe kalo mina kalo barka madu sabula mauldu anale to manja fen wo fen ni ya nyini subhanahu wa ta'ala fe Josi Sedu ka do kanyeshi yerema kanyeshi mawrema Josi Sedu ka do subhanahu wa ta'ala abuke Josi Sedu anga nyine anga salu kono Josi Sedu ka do anga ala nyinu kono anga sarakati bo kono Josi Sedu ka do ami fe mi nyini no ye nyumanye o kan nyesha anyuruma ango nyine ko nyeshe ambalima na shinjuma ango nyine o kan nyeshe jamana mi na to ay ko mali jamana mi ikado non ti do rasura ale jamana ko ala ni jamana indeda ka klaka onda ni jamana ngono ando so juru na ambara juru ben jamana ngono amma nyine allah fe subhanahu wa ta'ala kele amma nyine allah fe subhanahu wa ta'ala mi nye sangoloda ka dukoloda amma nyine allah fe ala mi na le de nyada muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam arabu kami na daleme ngi nyinga madina sigay ama nyina ala fe Jabbar ala mingo Kele. so di ka do sa kalu telefla anga ya fa nyina ale fe anga ale ala deli ale ala biso joni sedu dongo do anga fo la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ikolo gelaya jamana imbiga jaw ay kabija Josi Sedu anga ala deli anga tanu da kira Muhammadu ya Rasulullah ala ko anga shun anga sali Josi Sedu ka do ati seben wurala ala kuma na seben wura minu ngona to kele ngono mingo ko ala ko abi sali walma ala rabbi shun ma la lawtay ala reti selati shun ay ala bi shun ka sali muna e ka shun e ka sali ibaki yere na yija Josi Sedu sangame bolo kana ala to fi dala bi mumbo ala ka ala yala foi Jabbar Allah subhanahu wa ta'ala mamina al-Qur'an jigi ya Rasulullah Muhammaduka ka Tawrata jigi Nabila Musa ka Jabur jigi Nabila Dauda ka Lejina jigi Nabila Isa Allah Jabbar ni zeben venani mi na bora subhanahu wa ta'ala ata kelingono ko ala bi shun walma ala bi sali anga shun anga sali anga ala deli Josi Sedu kado anga ala deli anga ala deli anga kira to fo anga sebe ko fo saka fla Allah Josi Sedu ne meni ndima ala kama faida aywa aya kloma jongara mo bina faida di folakido Josi Sedu kasati tugo aya enregistrer note na nyina na ko ngara mo ti saka kabli de isali wo sali yere mi na ka fusa kosobe Safo fajiri Josi Sedu kana nyine Safo ni fajiri Josi Sedu ni sagi ninga ni araka en voshin saba sali kelengo fe hamijira alala ikajira alala Allah Josi Sedu nga ika ala dele o ala dele kana nyine ka jamana ko do ke jamana e ika do ke ngara mo ye ika do ka kala ne fana e Josi Sedu halni mo wardia hali mami mo warja ni vaida indima Josi Sedu ni ba kale ka dugo kenyere akane tage orange money o kateli afoko la ilaha illa allah alhamu alkarim subhanallahi arabi samawati sab iwa arabil arshil azimi ni voshina saba Allah belebele baye babi do jubende ne ni ala kundo to idere koloti kolo ngana mo sonama ma minu bi doli ka alimu ni waliju sonama mali kono nindici eta indici dire fa'alun lima yuridun
subhanahu wa ta'ala ale de wale ke baye fena ay mi lañini ala ka nga jamana kishi ala ka nga jamana kishi ma jugu minu nu dale do anga jon se du mayu halaki ala ku halaki ala ku tachi jon se du ka do fama minu bi fangana bi anya nyina allah ta'ala fe aka yele menu nye yele mi nati duwa aka yele menu ye ka hakili duma jamana bi lafiya jamana do bi lafiya ya rabbi bara min dabale du fe no ye kafiru ni sabla kafiri ni warduna be kelenye wallahi mama yi ka jamana nafolo ta ka do ye kafiri oyin ala domba ute jon se du o janfantu o ma fala o hashidu o jamana jugu ma yu halaki ala ko halaki ma yu ka gunu da kana ka ala ka da kana ka ala ku lajaba kiritigala minnu baraka kiritige ka sharatiga anye binani ma klene nyala ala ku sutura ami sorasi minnu dale de ko kono ala ku kishi ya rabbi ala ku kishi ami ala ku tanga anyo nyina allah ta'ala fe ala ku kanye mo kishi ya rabbi ya rabbana ala ka kilmanduma anga jamana de min be jamana kono jamana koka hami be mina journaliste du na kara banaye o kara baraye o kara sorokoye o kara joroye anya ndega flakorata safa anya ni ya rabbi beki tega flakorata beka ngani usiri ngara mo bina fatiha kala ay ngani usiri e ma doke to bu sebenina ita ordinateur in bleka dabaga o bleka ni mine badra ali konte ale be scénario la yegota bi war calculer la o dabla aka war bla warin biba badra afangara moy kono yabani alimu Usman Madan Sherif Aidara wurdi min babulo na baraka hamine jamana nyi kwa ka wurdi mla kan damine anga ngane o ka kelenye fo chagina mawla denge nyoro shirifuke jetura te vere min babulo na premier mi aka vere nziga akana ka dugo wimi so dala ni tamaro be aka asiati kono ako fenen dewa afa Hamadu Talgeda Chamar Futiu mode ngam mbe kwa kana ka dugo wimi ne bakit ga korota safe uya mene dere tamani morga dinga Allahu akbar ala sogoma da ni tara lajay ba fokati bishi ala ni pasafe wallahi ga sogo ko tede jiga ko tede ala nyesira nyani limani wallahi kana nyinde joni Elaji Muhammad Ba Jara duwabu Allah Muhammad Ba Jara akado ukateli ay wa fay kwa ka time black and dam akitamne beki tiga korota safe ay fatiha mine ay ngani usiri bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الله لا شريك له محمد الله warbi soro sa ami la ga jamana wartu guso ami ala guso ala ka wartu guso ami ala ka wartu guso sedu nandu men na bi français ala ka na piasa ala ka na isa atina coronavirus be subhanallah ami subhanallah la ilaha illallah ami ay nga new siri allah la shirka la ami majuere membe bana basi ami nu mala je kana baba na sabe fe majigi mieto fiele ta bana ba ami ba se du sila bi hine nga yemandi chauffeur ke de benga émission la ben nya nyina fa ala kama tra kama aka fo ba se de ko aka chima ya rabbi aka chauffeur ke ci mama ami Ibrahima Karanya ala ka baraka do ala Karanya na tunna ala ka baraka do ala Karanya la ne ko abiyawa colonel Cheikh Nasila akasuma o Ismail Dai ala ka telia do ala ka telia ami a'udhu billahi minash shaitanir rajim la sharika lahu subhanahu alhamdulillah rabbil alamin check up pip kaka fere dama tungara namu kira nali kera heraye ya rabbi aji Ablaye Traoré nanga ma bare ako ka da ikloka akada alislamu kloka ka fo fem minye mawludu anyana jawye fem minye denendo ningalo ingleta ani shekin ode mawludu chue ka duguje kalo ingleta ani konondola tarata kalo kleta ni shegi nam ode bibe mawludu kalo yere a Islamic kalo akletani flana ma o de bangeni o demundi o bi be octobre kalo kile 24 ma dimanche ni ma min ba fe ka sunge wala i ba fe ka batoke i ba ke ka duguje ndene na octobre kalo kile 24 ni ngalo yera shu be kan abekay na nga bare yera bina mauludu balabe abi minge sambla o sambla ya rabbi o blale do janvier kalo kile tani duru nata
a bɛ kɛ korofina tɛrɛ kan o labɛnw bɛ sen na amma usaz ta do fiye dɛ an ka mana gɔnna Usman Madan Sherif Aidara ta a bɛ kɛ mini i n'a fɔ ballon a kɛyɔrɔ bɛ ka ɲini nka labɛnw bɛ sen na a bɛ kɛ yala an ka wuli a ye laseli kɛ sisan a bɛ kɛ baara kan kunnafoni a y'an kunnafoni baara y'a kunnafoni min to yan Aidara ka mawuludu ɲina a fila bɛɛ bi kɛ nka a kɛyɔrɔ labɛn de bɛ ka sen na o tuma n'Ala sɔnna taa bɛ kɛ don ɲuman na o labɛn de bɛ sen na don ɲuman na kɛnɛ belebeleba de bɛ yen Allahu Akbar le 18 k'a dugu jɛ le 19 la ntɛnɛn le 18 Joasi Seydou i k'a dɔn famuso ta o ye tiɲɛ ye bamaana nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ i fa sara a ka sa ka muso fila to dɛ o ye tiɲɛ o de ɲɔgɔn tɛ n'o tɛ laada bɛ wuli dɛrɛ Joasi Seydou i k'a dɔn n ka bamanankɛ n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Sumayila Jara i k'a dɔn a bɛ dabakala de dɔn Sumayila Jara i k'a dɔn a bɛ awa Kumare la i k'a dɔn bolofara min n'u k'a ma ko Sorokɔrɔ i k'a dɔn danganda la dankɔrɔba dan bɛ yen dabakala de b'a bolo san o san Joasi Seydou i k'a dɔn ni ɲɔ tigɛra walima tigaw sɛnɛna ne ka bɔrɛ bi diyan k'a jara Kamaru la wa ne bɛnkɛ dalen filɛ o ye kulu la Basabugu Soribilen kulu tiga n b'a 50 bɔrɔ kelen d'i ma ɲina a tigaden kwalen bɛ hali i tɛ se k'a wɔrɔ o ne bɛnkɛ fɛ i t'a fɔ i bɛnkɛ a k'a ka ɲɔ n'a ka tiga dun salon nasi ni kaba n'i b'o de fɛ n b'o n'o kaba bɔrɔ n ka fɛn t'o la ne ka foyi t'o la salon nasi ni kaba b'ale bolo b'i waso ne la samiya banna b'i waso ne la kabini salon fo ɲina a b'a dɔn ne bi a ma fɛn di yan a f'i bɛnkɛ k'a ka ɲɔ dun a k'a ta dun Joasi Seydou ne bɛ n bolo buga ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko AB Haidara Siribukɛ ko Joasi Seydou k'a dɔn ni min kɛ ko ma ɲɛ o fɔ ko t'i ɲɛ abada Joasi Seydou k'a dɔn a ka cɛ le hérisson tigiri kɛra a kɛra juguni ya mɔrɔ delila ka wulu ye ka juguni minɛ juguni maa fasa wulu b'a kɛ n kaki kabako i y'a mɛn juguni bɔlɔ min b'a la o de don koyi ŋɔni min b'a kɔ kan ni sa tiɲɛna jasi tɛ kalo la jate banna o Joasi Seydou i k'a dɔn dankɔrɔba ye kulekan bɔ kasobon kɔnɔ Sumɛlɛ Bube Mayiga Joasi Seydou i k'a dɔn a ka sɔrɔ nin dɔnbaw olu kun ye tabale gosi ni ka wuli ka jɔ boloda ka sariyatigiw deli k'u sagi k'u deli Joasi Seydou i k'a dɔn u k'a magoto u k'a bila kunkurunin yana a ka kiiri don cɛ a ka bɔ kaso la Joasi Seydou i k'a dɔn kiiritigɛlaw ko Bube Mayiga n'i y'a bɔlen kaso la fɛn kelen fo a ka kiiri o siga ka n'i minɛ biwu a tɛ bɔ a tɛ bila kabila ni kiiri ma kɛ a bɔtɔ tɛ kasomuba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bara ka gɛlɛya kabini o kɔni kɛra kiiritigɛlaw ye wulikajɔ boloda Joasi Seydou i k'a dɔn farafinna diɲɛ yɛrɛ jɛkulu min ye CEDEAO ye kiiri bulonba dɔ b'o bolo u taara u ta sɛmɛw na sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni minɛ ko bi Joasi Seydou i k'a dɔn awa min ye Cour suprême ye o jɔlen don jɔsen min kan maa o maa ye jamana in wari ŋanamu maa o maa ye sonyani kɛ Joasi Seydou i kana siga i k'a dɔn i bilatɔ tɛ n kɛra nin ye o n delila ka nin kɛ walima nin bɛ n bolo Joasi Seydou i k'a dɔn o banna jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen kundama kɛɲɛna jogo ɲuman de b'a to Joasi Seydou i k'a dɔn i kunkolo bɛ bɔ kɛnɛma a ko Sumɛlɛ Bube Mayiga Joasi Seydou i k'a dɔn a minɛnen bɛ fɛn min ni fɛn min na a jalaki ka bon kosɛbɛ faux usage de faux Joasi Seydou atteinte au bien public corruption trafic d'influence favoritisme nin kelen o kelen i bɛ jɔ maa fa gende dilan k'i k'a tigɛ maa kelen nin bɛɛ kɛ ne m'a fɔ dɛ tubabukan fɔla de y'a sɛbɛn dɛ présumé innocent don fɔlɔ dɛ kiiri ma tigɛ ban o bɛɛ ye kungo ye a minɛnen bɛ kun min na o de ye nin Joasi Seydou i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Cour suprême kɔni y'a jira k'a fɔ Bube date don a ka kuma na fɔlɔ Joasi Seydou i k'a dɔn awa kiiri bulonba dɔ baara ka labɛn o kiiri de bɛna kɛ o kiiri kɔni n'o kɛra don o don u b'a wele ka taa jɔ min y'a ka kiiri o bɛ kɛ o don min ye Sumɛlɛ Bube Mayiga i ye nin kɛ i ye nin kɛ a ye ma nin kɛ i k'a dɔn ayiwa sariyatigiw ko tan min ye perewu ye o filɛ nin ye n'a jɔra a la Joasi Seydou i k'a dɔn a jɔrɔ man ɲi u laban u bɛ taa denni wuli o wallahi Asimu Goyita bɛ taa denni wuli ka taa denni lawuli kura ya awɔ subuhu a bɛ k'i ɲɛna o u k'o bila k'e ka maaw kɔnɔ ne ma jɔnni kana kumajugu kisi ma dɛ kun kumajugu a bɛɛ ni san bɛɛ i fa taama tun tɛ munumunu na yen fɛ o don jɔnni fa ayiwa baasi tɛ ne fa jumɛn i kana kɔrɔtɔ sa
ne ti kɔrɔtɔ bangebaa ko ka gɛlɛn dɛ n'i ye fa tɔgɔ fɔ n b'i fa tɔgɔ fɔ a bɛ k'i ɲɛna o i fatɔma yɛrɛ welelen sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛ nin dangan in na Sumala Buboyi Mayiga i k'a dɔn a ye jalaki caman kɛ Jɔni Sodu ni maa o maa k'i cɛ ka ɲi sufɛ dugu ma jɛ i na ye a ko sabula Sumala Buboyi Mayiga waati la a kun kɛra siranɲɛfɛn ye waati la mɔgɔw ko a bɛ se nin na a bɛ se nin na Jɔni Sodu jaja Mali kiritigɛlaw de bɛ se ko la sabula i mana kɛ ngana ye cogo o cogo ni jogojugu yer'i la ngɛlɛw nin kun ye sɛbɛn ye an ɲɛ min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara nana kɔrɔ laban ye natigɛ wɔɔrɔ ye min tigɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye Batɔma Sisɔgɔ ale ye kalemu fara kan a ko fɛn min ye a président ka avion ko Buboyi Mayiga i da bɔra k'a fɔ a minɛlen bɛ dossier min na ani sɔrɔsiw ka minɛnko ci kun bilara ministre kɔrɔ dɔ ma Musa Ben Barka ko a banna ka na han a ko a tɛna Musa Ben Barka a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ministre délégué chargé des investissements et de l'initiative privée Musa Ben Barka ale de tɔgɔ fɔra sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ ka rapport min n'a bɔra ka bi vérificateur général fɛ Musa Ben Barka ale de tɔgɔ fɔlen bɛ k'a fɔ c'est le grand stratège montage financier nafoloko fɛn o fɛn bɛ yen k'a kow sogolo ɲɔgɔn kunna ale y'o kala dama de kɛ koyi ka kokolo caman labɛn sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita a ka avion min sanna n'u ko a ma Air Force One IBK a ko fɛn min avion ko ye a gɔlɔlɔ bɛ taa ni maa caman ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min da donna wariko la n'ale ye ko caman k'a la Musa Ben Barka a sen b'a la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Cour suprême ye o procureur nana ka na sɛbɛnni kɛ ni ka ci u ko min ma commission rogatoire sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o mɛn o tɛ ɲuman ye sabula fɛn min ye jamana wɛrɛ o sariyatigiw u ye sɛbɛnni kɛ ka ci o ma k'a fɔ Musa Ben Barka u ka taa sɛbɛn d'a ma k'a fɔ fɛn min ye a kana an ka jamana kɔnɔ Musa Ben Barka jamanakuntigi kun y'a dɔn k'a bɛna wele don nataw la koyi sabula a yɛrɛ sɔmilen a ye Musa Ben Barka labɔ Mali kɔnɔ ka taa n'a ye farafinna tilebiyanfan banque dɔ la n'o ye BOAD o dɔrɔn dɛ u labanna ka statut d'a ma ka jɔyɔrɔ d'a ma min b'a kɛ Mali ka lasigiden k'a bila o minɛn kɔnɔ Mali ka lasigiden wa an y'a bɔ a la statut diplomatique a bɔra a la Mali de m'a d'a ma wa an t'a bɔ a la a bi bɔ a la de k'a minɛ ka n'a ɲininka naam sɛbɛnnikɛla ko statut diplomatique k'o d'a ma min bɛ se k'a kisi kiri ka weleli ma fɛn min kɔni ye nin ko in ye boli tɛ dan kɛ kiri tigilamaw n'o ye Cour suprême ye o ye sɛbɛnni kɛ Musa Ben Barka jamana mago jɔra a la o tuma a kana joona ka ɲininka lettre taalen di Musa Ben Barka ma a ye avocat ta a ko fɔlɔ avocat ma ko ale tɛ maliden ko il est marocain tout k'ale ye marocain di hali ni Israël hali n'a bɛ bɔ bani Israël la a minɛtɔ don i tɛ jamana in wari dun o i t'o doublé ko ale kɔni ka malidenya ale b'o sɔrɔ a fa n'a ba de fɛ n'o tɛ k'ale yɛrɛ bangena Maroc a filɛ lieu de naissance Maroc ne tɛ maliden wallahi roi Hassan II ala ka hinɛ na hali n'a sɔrɔ o mɔden don an bɛ taa puruti o su la ka na n'a ye a ka nam sɛbɛnnikɛla ko Ibrahim Boubacar Keita ami bɛɛ nin kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Musa Ben Barka IBK bɛɛ nin kɛ a y'i cɛ malidenya la sɛbɛnnikɛla ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a labanna k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye Canada ka ye sabula a ye kalanw kɛ yen o papiyew b'a bolo jamana kelen fo jamana saba a y'o bɛɛ nationalité bɔ k'o da tabali kan o tuma ko ni Mali kelen ko a bɛ taa ale minɛ o tuma ale ye Mali kelen da wa. Aw ma kɛ fukɔrɔden ale ma anw ka wari ŋanamuya ka taa di. A ye ministeriya kɛ yan. E m'o kɛ yan i ye Canada ko fɔ. Ka kɛ secrétaire général du gouvernement yan. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a kelen bɛ k'o kuma in de fɔ ni k'olu da ɲɔgɔn kan a ko sariyatigiw ma Mali kelen tɛ se k'ale minɛ sabula ale yɛrɛ dalen tɛ Mali sariya la Asimi Goyita n'a nɔgɔmaw n'ale nana ale dimiya de b'u la u bɛna ale don kaso la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Musa Ben Barka ye a ka nin sira in a ka nin boli a ka nin yɛrɛ ɲini a ko i b'a jira k'a fɔ fɛn min y'a nɔ bɛ ko la sabula ni maa min jɛlen bɛ i b'i jɔ panparaw ni maa min b'a di i ka kulisi wosoalen bɛ kana jɛlɛ jiri la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye IBK a denw a bɛɛ ni kɛ denw a n'a terisira ni namaya siraw ninnu de ye jamana pɔcɔ ka jamana nafolo cɛ ka taa n'a ye kiiri tigilamaw ko Musa Ben Barka n'a mana mandat d'arrêt international Karim Keita ta ɲɔgɔnna u b'o d'a kan
payi baara bannaw ni maa o maa y'a ye hali labugardi n'i y'a ye i b'a minɛ ka na n'a ye a bɛ dugu jumɛn in na de k'a bɛ BOAD la Lomé an kɔrɔ yan Lomé ko Lomekaw maliyɛn minnu bɛ yen Lomé a tulo bɛ kuma na a y'a hakili to n'a tora ka cɛnin munumunu tɔ ye labugardiw n'a y'a minɛ a b'a don kɔfuru kɔnɔ ka na n'a ye a bɛna di kiiri tigilamɔgɔw ma a ka ko b'a la yan kamalenba dunna e m'a dɔn ninnu ɲɛ dimi don anw na yan u ye jamana in janfa sɛbɛnnikɛla ko n'o bɔra a la fɛn min ye sariyatigiw ye n'u m'a sɔrɔ fɛn min ye mandat d'arrêt senfɛ fɛn o fɛn b'a bolo nafolomafɛn na sariya kura yɛrɛ de y'o fɔ u b'a bɛɛ lajɛlen saisi ŋami k'a feere ka taa wari bila jamana territoire kɔnɔ e ko a tɛ jɛn n'o ye yan bube minɛni ŋɔni u ye ko tiɲɛ u ye ka taa dugu ma ka yɛlɛ ni n'olu taara ka taa a ta sanfɛ ka jigin Jɔnti Seydou misi pasa o ka daburu sama sama o t'a sogo kisi dunni ma Jɔnti Seydou n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba sɛbɛnfura nin y'a bɔli ko siɲɛ 842 ye fasiri kɛba i k'a dɔn fasiri Adama Darame don Jɔnti Seydou i k'a dɔn ni nin ko k'a tɛna min kɔni y'i to a ka denbaya la denkuranin ni musow Jɔnti Seydou i k'a dɔn n bɛ taa ci la ka na a ye moto ta Jɔnti Seydou i k'a dɔn ka Sikaso sɛgɛrɛ ka moto ta ka frontière sɛgɛrɛ fo Abidjan jɔn b'o la Bama den bɛ ti k'a den ye koyi cɛkɔrɔba den cɛman Ibɛri Kulubali a taara ka kɔɲɔmuso to yen la hawla wala quwata cɛman Ibɛri Kulubali Jɔnti Seydou an dun ye nin fɔ yan o kɔɲɔmuso furu nin wari ba in na k'a daraki a banna a furula wari ɲuman na n ye nin fɔ yan dɛ kɔɲɔmuso ma segin a cɛkɔrɔ ma ayiwa basi a bɛ ɲɛnabɔ o Jɔnti Seydou cɛman Ibɛri Kulubali a ma miiri a ma taasi ne faw ma boli ne baw ma deli ka boli n bɔra cɛ minnu na bamanan yɛrɛ wolo don Jɔnti Seydou i k'a dɔn cɛman Ibɛri Kulubali kabini n'a sɔmina karisa minɛna nin welela ka t'o ɲininka dankɔrɔba y'i ka moto ta a ye moto ta cɛman Ibɛri Kulubali moto ta k'i digi ale kuma n'ale de kun ko Facebook kan yan ko ale ma interdit de voyage a bɔra Facebook kan ka sɛbɛnni kɛ ko mɔgɔw bɛ ka nkalon da ale la ko ale balila ka bɔ jamana kɔ kan k'o tɛ tiɲɛ ye mun na ale ma taa Senu aéroport fɛ ala ne ye nin fɔ mɔgɔw ye n k'u hakili to bɔdaw la a tɛ nin ye a porokotolen fɛn nin ye nka a tɛ to yen ne yɛrɛ de bɛ ka miiri cɛman ye moto kɔfɛ moto taxi telimani yɔrɔnin kelen sɛbɛnnikɛla ko Jɔnti Seydou i k'a dɔn telimani nana an ka kow tiɲɛ koyi cɛman Ibɛri filɛ ka kusukusu kɛ o bɛ se ka kɛ cogo di min ye janfa ni jamana wari dunni ye loi d'orientation de programmation militaire cɛman Ibɛri Kulubali i k'a dɔn sɔrɔsiw ka ɲɛmaaya a y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ka kuma koro ye a ko miliyari 50 ani miliyari 3 cɛman de y'o bolonɔbila sɛbɛn kɛ aéronef minnu bi kɛ n'u ma se ka wuli Jɔnti Seydou i k'a dɔn n'a avion ma deli ka pan avion kelen minnu bɛ yen n'o panna o fana panna ni ayiwa avion bolila ka t'o suru k'o fa ala ni avion golo don i k'a dɔn minɛn ɲuman ma sa cɛman Ibɛri Kulubali ale de b'o ju la sɛbɛnnikɛla ko kɔntarabolo min n'a y'o bolonɔbila Jɔnti Seydou i k'a dɔn Berezilika dɔw fɛ u ko ma ko ayiwa film brésilienne Amber A.C.A Jɔnti Seydou i k'a dɔn contrat i k'a dɔn ayiwa min ye 6 A29 Super Tucano Jɔnti Seydou i k'a dɔn a n'olu ye ɲɔgɔn dɔ Bourget de salonba min kɛra ye hali a t'a ɲɛɲini haraba ni nin ko in kɛra n yɛrɛ na nin mɛriw na nin sɔrɔ Jɔnti Seydou i k'a dɔn bolonɔbila sɛbɛn a m'a ja maliden bɛɛ ka sa k'a ban cɛman Ibɛri Kulubali a ye nin ja avant de ka jamana na avion 4 Jɔnti Seydou i k'a dɔn a wari bɔta ka sin k'a bɔ ten haraba maa kana bɔ a kalama a kana bala Jɔnti Seydou i k'a dɔn a ye nin ja avant de ta ka Mali l'armée sɛgɛrɛ ka Mali sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn avion ninnu ma bɔ karila ka dɛnɛ sɔrɔ Jɔnti Seydou n'i ye ko ta k'a lajɛ avion ɲuman don wa n'i ye ko ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ ɲɔgɔn da fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye 2015 2017 min ye nin société brésilienne Amber A.C.A Jɔnti Seydou i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔw di jateminɛ ye wari min bɔra avion 4 sɔngɔ de dira Jɔnti Seydou i k'a dɔn o fana dira di cogo min na o fana dɔnnen don a ko avion ninnu i b'a ye k'a fɔ immatriculation TZ ONC TZ O2C TZ O3C TZ O4C ni avion kelen yɛrɛ a boliba ala ni kamana guafa a b'a dɔn a kɔnɔ a b'a dɔn avion ɲuman dɛ nka faamaw ko n ka don avion sera ka taa bɔ ni waliden ye k'a fa ten Seware wallahi Allah dɔ fana ma tura ninnu kan Kati de voilà
mais ne ko adamaden bɛ se k'i to i yɛrɛ ma ka nin k'i ka jamana na e ka tila k'i sigi wa i m'a ye n ko kɔsa in na u sigilen don kumaba de la jamana in vraiment il faut que transition ka jɔ awɔ voter ka kɛ délai min dira tɛmɛti ko ka tile kelen di yɛlɛ a kan ale bolo la a tɔ tɛna k'ale kɔ sa ne b'a f'i ye ko politique maa ti fɛn ye Abidjan Karimu fɛ yen kusu journaliste Seydou moto telimani n'i y'i seko bɛɛ kɛ journaliste n'i y'i seko bɛɛ kɛ ala se ye min ye n'o jirila don o don o don i b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ tɛ foyi ye kabako ko fɛn min n'a se ka kɛ dugukolo sanfɛ cɛman Ibrahim Kulubali y'o de kɛ Mali kɔnɔ yan au su et au vu de tout le monde se bɛ n ye e t'a dɔn ko ala se bɛ ala ye ka tɛmɛ e kan nin janfaw lajɛ cɛman taara duguma sira fɛ n ko a ye fɛn de ta a y'i to mobili boli de la a ka mobili kɔnɔ douane kuruba in kɛrɛfɛ douane kuru kɛrɛfɛ a ye mobili jɔ yen ka mobili jɔ dɔrɔn hali chauffeur kɛ ma bɔ a kalama ka telimani ta telimani de taara n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye u taara Buguni ni Kajola yanfan in fɛ dɔɔni n'u ye u n'u don ferekese ka tukɔnɔnɛ in minɛ ka taa ten e yɛrɛ ni ala ni kira cɛ ministre de sɔnra bon ni ne don n bi sade Jɔn Solo ne bi sade cɛya la hɔrɔnya na danbe kɔnɔ ni ne don mais comment il va fuir avec tous ces milliards wari b'i bolo bon n ye min f'i ye jamana in wari sɔngɔ ko la a dɔ tɛ nin ye non seulement il fuit i muso n'i denw i y'olu lajabara e yɛrɛ lajabara yanni diɲɛ ka wuli wari min n'i y'a suɲɛ i t'a jabɔ bilen o banna ale yɛrɛ wari suɲɛ k'a bi kɛ candidat de ka président ɲini o ma ban e yɛrɛ b'o jabɔ bilen jɔn bi kala fili nin ɲɛ bilen nin bɛ se ka kɛ Mali ɲɛmaa ye bon faso nafolo suɲɛli bɛ na ni nin de ye a bɛ nin de se adamaden ma e voilà an bɛ min fɔ n k'a dɔw bɛ yen ni min ma ye Jɔn Solo i b'i laban de bana bɛ t'i minɛ e ka taa ACI kɔnɔ bani wulada fɛ i b'u tulolenba de bɛ boli la don o don godo dɔgɔtɔrɔw b'a f'i ye kana tulu dun kana kɔgɔ dun i kana sukaro dun jama ban hali u furumuso i ka hakɛ to lafiya tɛ se baara ma ban u dɛsɛra e ye wari min suɲɛ kɛ dar'u fa bɛɛ la den bilala ka taa Canada den taara Faransi k'u ka taa kalan na o dɔrɔguelen de bɛ na ka bɔ yen nɔ kalan ti ɲɛ ni Ala ma far'i kan o bɛna muru ta k'o b'o turu i la i ka wari nɔfɛ walima chauffeur bɛ taa n'i muso ye walima kɔɲɔmuso min furulen de fɛ wari min bɛ foro kɔnɔ o b'o suɲɛ ka taa n'o ye o b'o suɲɛ o ni gardien bi bɛnbɛn bɛɛ k'i la k'o suɲɛ ka taa et voilà c'est grave walifɛn forobafɛn dunni n'i m'a dabila a ja la i malolen b'a dabila fura foyi t'a la ni mun ye sɛbɛn ye an ye min cɛman wa telimani moto telima taara n'a ye kosɔkosɔ dɔw ko k'a bɛ Abidjan dɔw ko k'a bɛ Moritani min kɔni jɛlen don cɛman ye duuru don fiɲɛ na i bolo don cɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Jɔn Seydou i bolo bugɔ ka don Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau fasiriba n'o ye Seydou Jara ye n tɔgɔ ma Seydou nin y'a ka sɛbɛn ye Seydou Jara ko a ko fɛn min ye Mali a ka kananko minanko ani wulikajɔ minnu kan ka kɛ siga t'a la fɛn min ye Irisiw ye u ka société min bɛ yen n'o ye Wagner ye sɛbɛn tɛgɛ nɔ bilara sabula Irisiw ka général dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye Alexandre Ivanov ale de y'a confirmer k'a fɔ Mali ni Wagner ye papier signé ka ban. Makɔrɔn tora la o. Makɔrɔn dama. Il va rougir. Mali Makɔrɔn ko don sa. Mali dugu bɛɛ de bi malo sa. Bɛɛ bi malo. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Emmanuel Macron ye a ja siranna ka boli fɛn min ye ni Choguel ko k'ala Mayiga y'a terejuguya fɔ Nations Unies ka kɛnɛ kan ko in kɛra a ko fɛn min ye Irisiw ye olu de ye kuma in k'u dama suɲɛ k'a fɔ Mali faama tɛ a ministre tɛ a président tɛ min ye Mali général ye o tɛ min kɔni ye kuma in fɔ sabula armée kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen bila gundo mina de kɔnɔ ye résultat ka bɔ an b'o de ye nka fɛn min ye Irisiw ye olu tɛ sira u kumasi tɛ cɛ Vladimir Poutine a ka officier ba dɔ bɛ yen min ye général ye o kɔni ye kuma ye ka na basakili ci fɛn min ye kunnafonidi sira dɔ bɛ Mali Actu a n'o ye ɲɔgɔn ye a y'a ɲɛfɔ ye tiɲɛ don ale ye kibaruya sɔrɔ wa danganiya kan k'a fɔ Mali ni Wagner u ye contrat signé ka ban wa fɛn min ye kalo damadɔ dama Wagner a bɛ cɛw k'an ka jamana kɔnɔ la hawla wala quwwata ala daga na n'u ye
sɛbɛnnikɛla ko ni fiɲɛ bɔra mini fiɲɛ duma ni fiɲɛ bɔra mini ni fiɲɛ bɔra mini fiɲɛ duma nam sɛbɛnnikɛla ko ni Wagner nana a k'u ni ɲu ɲɔgɔnna kɛ Centrafrique Syrie ani Libye u bɛn'o ɲɔgɔnna de kɛ sɛbɛnnikɛla ko u ka kuma dɔ bɛ yen min ye ka u bali Bamanju la jamana jugu la jamana jugu hakilila tigɛlen u bɛ sin ka bɔ dugu jukɔrɔ ten Rusikɛ man ɲi dɛ Rusiw bɛ bɔ dugu jukɔrɔ de kirikiri u bɛ min galama wobo e m'u ka président ye de awɔ Rusi président tɔgɔ ye Poutine lahawla a ɲɛ kumuni kabina ala ne ma deli ka cɛ yɛlɛtɔ ye a ti yɛlɛ nam sentiment t'a la o o de ka ɲi sentiment zéro wa i ka cɛ in bɛ o cogo kelen de la dɔnni e bɛ jɔnni bɔ n bolo commando wa e ka président ye jɔnni Assimi a ti yɛlɛ ka bɔ a la mini il est tout le temps i b'a fɔ robot n ko ɲɛdɔnna bi sɔrɔ ɲɛfɛ a bɛ sɔrɔ ɲɛkun kan i ɲɛkunko kan ɲɛkunko kan kɔni naamu sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Rusiw nana labɛn min kɛlen b'u fɛ a sabali a ka jugu kosɛbɛ a ko min tora sa Mali frontière Mali soldats ani Mali frontière an k'a bɛɛ datugu maa kana boli ka bɔ Mali la k'a bɛ taa Niger wala Burkina wala Tchad frontière bɛɛ ka datugu yelenko bɛɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni frontières datugura o de bɛna kɛ sababu ye nin juguba kule minnu n'u dalen b'an ka jamana kan u ka kunbɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Rusikaw u ka nin officier in ye a kumana a y'a jira k'a fɔ kɛlɛ fɛɛrɛ danganiyaw avion ani fɛn min ye drone ye a radaru ani fɛn o fɛn kan ka kɛ n'o bɛ se ka kunbɛnni kɛ nin bɛɛ b'i dɛmɛ o dɔrɔn tɛ koyi an ka armée mago bɛ minɛn minnu na dɔɔni u kan ka kalan technologie minnu na o bɛ d'u ma fɛn min ye minu ye yaro saga ni waati u bɛ minu don an ka sɔrɔdasiw ɲɛ u ɲɛnamangolo dɔ ka mugu ci u la mini yɛrɛ n'a bɛ kilomɛtiri kelen appareil bɛ yen minnu b'a détecter ko fɛn bɛɛ lajɛlen ko a dɔnba ko bɛɛ n'a dɔnba a bɛna jamana in min jago ye a jɛlen kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Assimi Goïta a n'a ka ministre de la défense u k'u ti kuma maa si fɛ Wagner ko in na olu bɛ sigi ka résultat de kɔnɔ kelen fɛn min ye hélicoptère 4 min n'o nana olu ye baara daminɛ fɛn min ye bɔrɔndɔli ye u bɛ k'o kɛ k'u bɔrɔndɔ nka u bɛna min kan u kana bilan fɔ maa ye bilan zéro an b'a ɲɛdɔn bilan zéro dɔ bi fɔ an ye n'u ye maa 100 fa u k'a fɔ u ye maa 2 fa payi a banna Joël Dizedou n'u ye maa 100 fa u k'a fɔ an ye maa 2 fa dugu la a banna est-ce que awɔ Joël Dizedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan Joël Dizedou k'a dɔn jamana a bosolen don dɔ ye camancɛmaa ye dɔ ye dulonma ye dɔ ye sɔɔri ye Joël Dizedou ni bɛɛ lajɛlen joli i jɔyɔrɔ la i k'a dɔn jamana in bi ja sɛbɛnnikɛla ko n'i ti cɛ min dɔn i b'a fɔ a ma ko heyi hélicoptère 4 min zanna k'a wariko ɲɛnabɔ k'a teliya k'a wariko ta ka taa di Joël Dizedou k'a dɔn cɛ dɔ de fana y'o kɛ o de ye ministre Alifu Seni Sanu sɛbɛnnikɛla ko Joël Dizedou k'a dɔn ministre des finances a k'i k'a dɔn ŋunuŋunu caman bɛ dugu kɔnɔ a ka wuli ka jɔn di cɛsiri a tɛ kuma Joël Dizedou k'a dɔn a tɛ fɛn fɔ maa ye premier ministre dalen t'a la gansan min ye Assimi Goïta o dalen t'a la gansan a ko ni wariko don a bi sanna a bi dugu la n'a bɛna fɛn o fɛn kan min bi jamana dɛmɛ janko sɔrɔsiw ka mago n y'a ɲɛnabɔ a ye wari di jaaw de la Rusiw teliyara taw u bɛn avion 4 kan a wari ka bɔ ministère des finances la wulada fɛ k'a doni ka taa di Rusiw ma u ka jamana kan Joël Dizedou ko yɔrɔnin kelen a ko min ye expert assistant n'i y'o mɛn tubabukan na kala da y'o ye Joël Dizedou k'a dɔn wuli ka jɔ ni cɛsiri jamana i k'a dɔn a bɛ se k'i jigi da nin jɛ in kan bi kosɛbɛ wari marali wari bɔta la ministre des finances minnu dɛmɛna n'u cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji Joël Dizedou a yɛrɛ de bɛ banque da la kɔɲi b'a yɛrɛ bolo i y'a mɛn u fɔra ko u ye sɛbɛnni labolo sanu bɔbɔ tɛ de yɔrɔ mana ko kalifa bɔbɔ ma bɔbɔ kɔni o tɛ dan ko la jago wariko maa si foyi sɔrɔ Joël Dizedou ko hali n'a ye maa min daamatɔ ye ka gɛrɛ wari fa fɛ a b'a fɔ ko mun kɛra wa n'i ye bɔbɔ ta gardien la ka wari bɔ kalifa la hali ni jakuma tɛmɛna ye i bɛ taa munna ye jakumani ma a ko kalanbolo min bɛ n'u k'a ma ko production forestière o don min ye OAPF Joël Dizedou k'a dɔn wuli ka jɔ ni jateminɛ na programme d'ajustement structurel k'o ɲɛnamaya k'a sinsin Joël Dizedou ale don banque mondiale ka wuli ka jɔ boloda Mali kɔnɔ k'a jira k'a fɔ a ka ja wari minɛcogo ka ɲi wari bɔcogo ka ɲi Joël Dizedou k'a dɔn Alifu Seni Sanu sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'olu k'o kɛra min ye BCEAO hali gɛlɛya min y'an ka jamana sɔrɔ banque mondiale y'i dɛ BCEAO kɔfɛ ka na wari d'a ma o n bɔr'o kalama
Bissau ko ko me tedi Banque mondiale wari ke boro kono kana nay unana di Alfuseni ma Joldi Sedou a ko Alfuseni min ye wuli ka jɔn ni abo jateminɛw ye a ye baara kɛ bɛndeya la Joldi Sedou ka dɔn cɛsiri ni ale kelen de do wa c'est le même Sanou de la Bendea mais I don't know mais je le connais ah bon tu le connais comment mais depuis le temps de Moussa Alassane Diallo ay do di ma non mais je sais que c'est un cadre compétent bon ton problème c'est ça maa min kun ka timi o ye Moussa Alassane Diallo ye nka tɔ ninnu Sulemani Wayigalu ninnu ni Alfuseni Sanu ninnu olu ti dɔwɛrɛ la wari jate kɔ Joldi Sedou Sɛbɛnnikɛla ko a ko directeur financier BNDA chef de service trésorerie opération internationale BNDA Mali Joldi Sedou ka laban ka kɛ contrôleur de gestion ye BNDA Mali Sɛbɛnnikɛla ko o talen min filɛ Assimi Goïta kunna Assimi Goïta fɛ ka n'o bila jamana nafolo kunna Joldi Sedou Sɛbɛnnikɛla ko a da ye nin ye a ko nka wariko jate wariko ɲɛnabɔli hali kɔsa in na Banque mondiale y'i boli ka na joona a ye Banque mondiale de wele ka min f'u ye wariko jate la 0 plus 0 270 plus 90 Joldi Sedou o jate minnu fara Banque mondiale musoni a ja wulila ten Alfuseni ka kalannen don dɛ yedi la hawla bɔbɔ den kalanda ye Sɛbɛnnikɛla ko Joldi Sedou k'a dɔn jamana wari ka don bɛrɛ la a ko hali sɔrɔdasiw ye bɛnkan min kɛ u ni Rusiw kumana gundo la avion 4 u y'a wari pɔrɔ min ka Alfuseni ɲininka a ko n'aw kɔni tɛ se wari kɔni dalen filɛ yan nɔ ɲɛci t'a ban a bɛ di jɔnni ma pop Alfuseni et voilà le pays bon ni jamana bi jase ko ama ati endere ɲini ati yuruku kala ati foyi kɛ jele nya yɛrɛ la k'a d'u ma mina fara jamana in ministre ɲumanw kan ale Lamini Isumaya fɔlɔ dɛ ati conférence de presse kɛ o de y'a ka problème voilà ça un ministre invisible e b'o fara ministre ɲumanw kan Jaminatu ɲɔgɔnna tɛ santé la wa ati ye Jaminatu kɔni dɛ o mana disa in bira nuna ana ɲɛ o t'a fɛ ka maa yɛrɛ ye o t'a fɛ ka hadamaden la ilaha illallah Cheikhna kalanden tɛ di Muhamadu Rasulullah a banna Jaminatu kɔni se ka to ten sa kalo 12 ti interview kɛ a bɛ nin kuranɛ ko in de la o ye tiɲɛ o kaɲi nka n'i ma a lajɛ Jaminatu an laban an na ɲini kɔ ni mun ye sɛbɛn ye an ye min Alfuseni b'a la Alfuseni naam Lisi kala Lisi Mali ministre ɲumanw ne ye min dɔn Lamini Sedou énergie mine l'eau et pétrole Alfuseni Sanu Fla Madinɛ Madame Damele Madina Sisɔgɔ min bɛ sira ko kunna ale bɛ baara la parce que a ka kumaw ni jagɛla kuma ale b'a la tile fila in na a bɛ baara la e ko ministre bandɛ de e ko fɛn joli nana joli e ko Alfuseni ye mun joli wari di hélicoptère 4 ministre de l'armée siko ko dia go ne b'ale ni Assimi de bɛɛ kɛ an kɔgɔni wa an kara ko i dɔgɔnin b'i fa joli ministre de l'armée joli de do c'est ton petit frère qui et tu le connais pas je connais pas c'est qui dis-moi son c'est qui ɲa faamuya joli do an bɛna f'i dɔgɔkɛ ye a ka ɲɔgɔn ye ne ko joli do a ka ɲɔgɔn ye e dɔgɔnin kelen min bɛ gouvernement na kɛ joli kelen le colonel Sadio Camara je m'en fous il me connaît pas je m'en fous Kabarlaka Moria et après Amabane a Johnny toi tu as oublié qui Ismaël Ouagé ministre de la réconciliation ne denkɛ kɔni a fɔ a ye k'a b'a yɛrɛ ye ko ne ko tɔntɔn ye ala minɛ Daoud Ali Mohamedine ministre de la sécurité oui min bɛ taa aéroport la hali sufɛ oui d'accord ok cɛ jɛman in sa cɛ jɛman un peu il est un peu bon mais il y a Modibo Keïta ministre de l'agriculture du développement rural maa ye a kɛlen bɛ ka taa min wuli n ko ale de bɛ taa daba de ta ka ɲɔ bɛ kɛ dingɛ kɔnɔ cogo a b'o dilan Modibo Keïta l'un des meilleurs ministres il y a l'autre là aussi j'ai pas oublié Modibo Koné l'un des meilleurs ministres ministre de l'environnement oui il est très bien kunungo a tun bɛ anw ka dugu la jirituru la a bɛ fɛnkɛ min don ye Modibo Koné a bɛ baara la koyi wa maa man gɛn n'a ye ni nin banna e kun a ma ban de kɔrɔta ma ɲara ale finnen don tile b'a dasi fo k'a tɔ fin i b'a fɔ ko wɔlɔfɔ bɛ ministre ɲuman wɛrɛ jumɛn dɔn
a to man jable han Jamnatu mbalama muso do nga ka shegene kalandiya kala min birlen ba kuna ale nyete mana blere hali ta bolo nye here ma min bolo ti o bi se ka ko glawa Joël Cizedou ante tezara premier mi o bi se ka ke anga o mi folo Joël Cizedou jumanata wati manjable mbala chogo bedi daba tungara ne bin tege do obike boni sebeye ango mi ma la révélation ko dugule nungu dakene kan TD niye ale ka sebeye TD Tijani Danzogo Tijani Danzogo ko ako rapport min na bora ka bi anaki kan anaki ka jira ka fo worko puma do nyaminen be rapport min ni vérificateur général na ya bo ka bi Tijani Danzogo ko ale tara nyenyini aye nyemi zora la o de ka fo anaki la il y a pas eu de détournement warma tununga juru de be barakela dowla munu ye prestataire o juru de masara Sebenigala ko ako rapport min kɛra vérificateur général fait a y'a sɛbɛn k'a fɔ agence nationale de l'aviation civile ko wari dɔw k'olu ɲamatununa min n'a bi t'i jɔ sɛbɛn wari $1,343 la a jirala k'a fɔ wari ninnu kɔni ma don kɛsu kɔnɔ munna wari ma don anaki kɛsu kɔnɔ o ɲɛ fɛnɛ kun kan ka ɲini n'o kun dɔnna a bɛ kɛ sababu ye ko caman bɛ yen o ka dangɛnɛmaya san 2017 2018 2019 anaki yɛrɛ kɔnɔna na jalaki min yera o ye nin de ye nka jalaki in tɛ dɔwɛrɛ ye maa dɔw de bɛ minnu bɛ ni juru yɛlɛn'u la o sababu y'a kɛ kɔntara min n'u bila u ka baara n'i y'a mɛn pénalité i kan ka fɛn min kɛ kalo kelen kɔnɔ ni don dɔ yɛlɛn'a kan pénalité bɛ susu i kun o pénalité de bɛ baarakɛlaw la o damanda de farala ɲɔgɔn kan fo ka se nin hakɛ in ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw fana bɛ yen juru b'olu la sabula dɔw bɛ cakɛda dɔw bɛ yen anaki bɛ baara k'olu ye olu bɛna wari sara anaki ye o maa minnu bɛ yen n'olu ka juru ma sara sabula caman bɛ yen u bɛ gɛlɛya la k'a sababu kɛ coronavirus ye 221 miliyɔn 221 o juru de bɛ maa wɛrɛw la anaki bɛ ka juru min kani a tɛgɛ ma d'a kan pénalité min ni y'a f'i ye miliyɔn 112 o fana bɛ baarakɛlaw la minnu ye prestataires ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen wulikajɔ minnu kɛra ka taamaw kɛ yɔrɔw la ka taa baaraw lajɛ sabula anaki bɛ avion ko a n'a wulikajɔw de kunna yɔrɔ minnu kan ka dilan ani yɔrɔ minnu baara kan ka kɛ anaki yɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛ nin ko in na miliyɔn 9 bɛɛ u y'o bɛɛ de dépenser taa ka segin ni nali na min bɛ se k'a to ko ka ɲɛdɔn wariw ma sɔrɔ dɔw sɔrɔla dɔw ma sɔrɔ vérificateur général y'o miliyɔn 9 fɛnɛ fara perte kan koya awɔ nam sɛbɛnnikɛla ko n'o bɔra la k'a fɔ fɛn min ye wari dɔ ye o ŋana mun na anaki la o jate tɛ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin cakɛda in fɛn min ye cakɛda min ye a sigilen bɛ kɛlɛw fɛn min ye anaki ye maa dɔw de bɛ yen minnu kɔni bɛ baara k'a fɛ n'o ye grosse pointure ye jamana caman b'a la minnu kɔni ka nafolo bɛnale a caman bɛ yen u ka wari bɛna retard la retard n'i y'o ta k'o lajɛ ani pénalité min bɛ yɛlɛ o kan Mali sariya la a sariya fana tɛ jamana caman gosi o de problème bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛ k'a fɔ ŋanamu kɛra wala yuruguyurugu kɛra o ma kɛ wari de bɛ maa dɔw la wari ma sara ani pénalité bɛ dɔw la pénalitéw ma sɔrɔ o damanda n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa bɛn vérificateur ka wari fɔlen ma sɛbɛnnikɛla ko a ko anaki ɲɛmaayaso anaki baarakɛlaw u jabajɛlen bɛ sabula cakɛda in kunu fɔ ka se bi ma a to a ma ye ŋanamu ko la jango ɲɛmaa minnu bɛ u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ jɛlenya na jamana ka hakɛw bɛ se ka tanga cogo min kunnafoni bɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Joël Cizedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma moniteur Joël Cizedou k'a dɔn sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Adama Kulubali Nostradamus a ko Mali i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa i bɛ mɔnɛ b'i yɛrɛ la fɛn o fɛn n'o ye nafamafɛn ye walima cakɛda o cakɛda Joël Cizedou k'a dɔn ni maa wɛrɛ bɛ se ka k'i ka jamana na n'i yɛrɛ y'i jɔ mɔɔ ɲɛ bɛ bɔ i la Mali n ɲɛ bɔra ka bɔ Mali la dɔɔnin nka faama kuraw fana jɛna n'o ye sabula u ye danaya ta ka da an ka jamana a baarakɛla kologɛlɛnw kan avion bolili u k'o de ma ko pilote Joël Cizedou i k'a dɔn ayiwa dunan dara ka Mali avion boli bilen hali président ka avion min bɛ yen Joël Cizedou i k'a dɔn ayiwa dunan wɛrɛ t'a kɔnɔ bilen a boliba Joël Cizedou i k'a dɔn dumuni diba min ye avion jɔsili ye pièces lajɛli a bɛɛ kɛra maliden ye mun de bɛ don an na bilen c'est pas possible je te dis avion boli nkɛ malidenw dunan da la bilen
journaliste du cadre ni kabini diɲɛ kunungo avion go la n'u k'a ma ko en matière d'aviation civile journaliste du cadre Mali fan bɛɛ o ŋana de la kabini diɲɛ kunungo fo ka n'a bila bi la farafina maa ɲɛ ti don an na jɛse n'ale yɛrɛ jamana kan n'a y'an ja an bɛ se k'o fɔ min ye avion bolili ye ani avion dilali walima avion tɔbɔtɔbɔli journaliste du cadre dimi ti don malidenw na sɛbɛnnikɛla ko kɔsa in na o dɔnna min na min ye jamana premier ministre Choguel Kokala Mayiga a ye taama dɔ kɛ ka taa Genève u k'a ma ko awa kɔɔri kɛnɛ ɲɔgɔn bɛ ba min kɛra Genève a taama na Suisse journaliste du cadre avion boliba maliden journaliste du cadre dumuni diba avion kɔnɔ maliden avion ɲɛnabɔli maliden k'a dasiya k'i sen digi accélérateur kan ya fo Genève ala m'a fɔ ko n kelen pilote malien Malikura jara koyi journaliste du cadre Choguel Kokala Mayiga kuma ma sɔrɔ a da kuma min n'u taara Genève ka tila ka segin premier ministre ma se ka da la abada a wulila ka t'i ɲɛ da nin cɛbalenw kan journaliste du cadre ka t'u fo k'u tanu avion kɔnɔ sabula Mali ka nin délégation ye taama min kɛ président ka avion min bɛ yen président ka avion président jumɛn Assimi Goïta merci a bɛ kɔnɔ i bɛna fɔ ko i bɛ ka f'i ka sa bɔ a la ni kun y'o fɔ ni m'i dafa woro san Mali la bi a minɛna UEG la n'a bɛ taa Faransi a bɛ taa Royal Air la Allah classe économique a bɛ t'i sigi diɲɛ don caman ye masaya k'a sɔrɔ avion kun ka d'a ye koyi la hawla i bɛ k'a avion ko c'est-à-dire c'est comme i denkɛni min bɛ so kɔnɔ n'a ko jeu ka d'a ye marifa walima ballon n'i ye denmisɛnnin ka jeu minɛ a la i bɛ ka nin avion ko denmisɛnnin b'i tigɛ k'i bin ka kasi a tun bɛ ten de avion ka d'a ni on dirait un jeu d'enfant n ko tile kelen kɔnɔ avion in ye taa ni ka segin ko kɛ États-Unis peinture dama nɔfɛ Mali logo min b'a kan don dɔ a y'o lajɛ k'o lajɛ a ko ko o ka dɔgɔ k'a ka dɔgɔ faut que n'a bɛ u ye 1,200,000 bɔ ko avion ka taa ko o ka bonya ale ko ye u taar'o bonya ka na n'o ye ko non k'a bonyana kojugu ko ka segin n'a ye ko k'a segin a cogo kɔrɔ la regarde masa kule ka ɲaɲa ni kile ka ɲaɲa maninka kule ka ɲaɲa ni kile ka ɲaɲa maninka sabali de avion 20 ni kɔ tun b'a kelen bolo a bɛɛ a ta ye an donna dumunikɛ la n k'i ɲininka Makan o y'a sɔrɔ Tata Bambo ala ka hinɛ la Tata Bambo n'a cɛ Moribo olu kun ma se ka taali k'an fɛ passeport kun t'u bolo an tilala dumunikɛ la dɔrɔn a ye avion bɔ lawale Dukure yiridon ninnu da i k'u bila Gambi i ka taa Tata Bambo ni Moribo ta un Boeing 747-200 i natɔ i k'an ka cabijangi ta Sénégal ka nin fɛ Sora Babani ye faamaya kule ka ɲaɲa k'i ladɔnniya ɲina Égyptiens de ye lettre ci Mali ma k'a fɔ ko Babani ka hélicoptère 2 a ka avion 2 ko a b'u fɛ yen ko avion ninnu bɛ kɛ di kule ka ɲaɲa Mali ko a ye avion ninnu ta wari min bɛ avion ninnu kun kɔrɔ ye frɛti avion parking o bɛ avion yɛrɛ wari dun donc c'est pour te montrer Babani ye faamaya kɛ il était vraiment fɛn dɔ la nakariden i bɛ ne de ɲininka i bɛ namiden de ɲininka ala Babani ne de y'a ɲɛdɔn e ko a ɲɔgɔnna dara fɔlɔ Mali maninkamuso m'a ɲɔgɔnna bamu kɔ la fɔlɔ Allah kibaru a ɲɔgɔnna ma da ko la a ma kɛ ka ɲinɛ avion 2 kɔ Égypte ye kule ka ɲaɲa sigi an taara ɲɔgɔn fɛ Makan an ye tile 17 kɛ Baba bolo don dɔ la an ye surafana dun sunkalo b'i ni ka ban sali selen dun bi ye juma ye dɛ maa 23 bɛ yen maa 23 ne gɛrɛl'u la k'olu kɔnɔ suruku ko ayiwa an dan tɛ yan Baba ye cɛ min ye n'an ma taali guwan n'an ma nkalon tigɛ a y'an tɛ taa dɛ o y'a sɔrɔ o su kelen a ko an ma k'a ye avion kura dɔ san avion bɛ Dubaï k'a peinture ni a bɛ taa immatriculé asafurulayi Bombay ko avion bɛ taa bɔ n ma Bombay t'a daminɛ ne wa an tɛ taa dɛ an ka kɛlɛ tigɛ n ko an ka patron bɛ na an gɛn u ye papier ci ko an gɛnna ka bɔ baara la o su kelen i hakili sigi dɛ kana pan dɛ maa kelen 18 millions la hawla wala kabini jaliden million ni daminɛ o la Mamadou nana di ma maa kelen de n'a surunyana n t'o f'i ye maa kelen de n'o surunyana ka wari da ɲɔgɔn ka taa siri Baba ni bɔlen ko a la maa kelen de y'a kɛ n ye n t'o f'i ye n'o tɛ don o don 1 ni 2 ni 3 jalide t'o filɛ fɛn ye. Il faut me donner des indices. Non nahi. Nahi. SN. C'est SN. SN. N t'o dɔn. SS. SS. Non n t'o dɔn. N t'a f'i ye sa.
MS. I yɛrɛ lafiya sa. I bɔra ka tɔgɔ minnu fɔ. Maju Sɛnparadɛ, Ba Seydou Sila, Seydou Nantumɛ, a ti f'i ye. Jɔnsi Seydou. Nanga mana tɔ b'i ye. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. A ko Choguel ko kala Mayiga. Choguel. I k'a dɔn a nisɔndiyara. Sabula min ye jamanakuntigi yɛrɛ de ye Assimi Goïta a y'a kanu. Ne ko an t'an bolo bɔ fadenjuguw bolo sa wa. Ma o ma i k'a dɔn n'o de bɛ baara wɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ k'o ye Mali a ɲɛmaaso ka baara ye. Ni Maliden bɛ se ka kɛ a bɛɛ ka d'olu ma. Ɲɔni Sodo kabini o kɔni kɛra o ye tabale gosi. Pilote min nana jɔ kɛnɛ kan. Nin bɛ se a ka ca ba kelen ye. A bɛɛ bɛ avion boli u ɲɛ tugulen de bɛ avion digi. Sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔ bɛɛ Jɔni Sodo k'a dɔn président ka avion a ti pan bilen a boliba bɛɛ Maliden. Jɔni Sodo k'a dɔn kuma wɛrɛ tɛ fɔ a kɔnɔ bamanankan. Jɔni Sodo k'a dɔn ani tubabukan. Sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra premier ministre de nin dama min kɛ a nisɔndiyara. Jɔni Sodo k'a dɔn a taara foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin avion bolila minnu ye nin kɛ. Jɔni Sodo a ko Mali diɲɛ kununko kabini indépendance bɛ ta Mali avion bolila a kɛlen bɛ ka jamana in fa tewu kuntili t'a ban. O kuma i bɛ ka tile la dɛ. Mais il était complexé. Tubabu ta de kun ka d'ale. Wali minnu bɛ ji di maa ma avion kɔnɔ a bɛɛ kun ye tubabu ye. I bɛ ka ta kun ye tubabu ye. A bɛɛ tubabu. Bon Assimi nana a y'olu kɛ. Mais min bɛ yen to bɛ dun sisan ni avion in kɔnɔ. To bɛ dun yen. Je te dis. N'o tɛ hamburger ni shawarma. Mais i bɛ k'a ka tile ko hali ji min a bɛ taa san Faransi de. Mais non c'est quel complexe. Assimi nana miyanka kɛ. A y'u bɛɛ gɛn ka bɔ. Bɛɛ. Allez-y. Tiga bɛ ɲimi a kɔnɔ. Fuguma le kan. To bɛ dun a kɔnɔ. Basi bɛ dun a kɔnɔ. Juga bɛ dun a kɔnɔ. Wa bamanankan de bɛ dɛsɛ. Kakula bɛ dun ye. Miyanka kan bɛ fɔ. Bamanankan bɛ fɔ. Kɔrɔbɔrɔkan bɛ fɔ. Marakakan bɛ fɔ. A banna. Ala ka hinɛ Seydou Tarawele bamanan na. Bamanan ko ni tubabukɛ dimina. K'a sin ka ko putain. I bolo don. Daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don la révélation fɛn min ye JBS nin y'ale ka sɛbɛn ye Jean-Baptiste Satano tɛ de JBS Jean-Baptiste Satano paf JBS nam JBS ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jago fanfɛla na kulekan bɔlen bɛ jagokɛla dɔw bɛ ani fɛn min ye DNCC a maa dɔw bɛ fɛn min ye Mamadu Kasoge a bɛ n'u wele a timɛ o sabula fɛn min ye jamana janfali ka jamana ka hakɛ pɔcɔ u bolo taara bɔrɔ kɔnɔ cawu. E ko jumɛn jagokɛlaw Seydou kɔni fa t'e la. Ne de bɛ k'a f'i ye. Jagokɛlaw u tɔgɔ b'a la. N tɛ nin ye de. N'i ye tɔgɔ fɔ n ye n b'i Ala ka n'i ci. Kana n ka juma tiɲɛ dɛ. Kama b'a la o. Ayi a bila sɛbɛnfura in bila. An b'aw kunna. Ala ka n'i ci naam. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kiiritigɛla ye Mamadu Kasoge e ko dénonciation o ma taa bila tribunal la ka ban wa. Sɛbɛnnikɛla ko a ko in wo nana ye DGCC la Direction Générale Commerce Concurrence ani Consommation a yera yen. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye olu yɛrɛ ye u de taara sɛgɛsɛgɛ ni ka t'u bolo da ko in kan sabula fɛn min ye audition ye olu kɛra maa caman bɛ olu ɲininkana u ye ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko jɛjugu de nana ye sabula fɛn min ye intention d'exportation o de ye papier bɛ taa min da DNCC la DGCC n'i taara ta ye k'a jira k'a fɔ ne bɛna ni nin minɛn in ye olu bɛ papier d'i ma o tuma douane na n'i taara sanni kɛ i b'o sɛbɛn de jira o tuma contrôle bi kɛ douane fana na maa dɔw bɛ o sɛbɛn min n'o bi di u b'o fana bayɛlɛma DGCC la olu bi sɛbɛn langolo d'i ma douane na u b'a bayɛlɛma jamana kan ka min sɔrɔ k'o janfa ka don ni minɛn ye tile o tile i b'a sɔrɔ Mali bɛ miliyari 5 miliyari 10 pɛridi nin yɔrɔ in na. Jean Seydou mobili minnu bɛ bɔ Dakar kɛ n wele k'a fɔ n ye Jean Seydou k'a dɔn n'u sera douane donda la u b'a arranger ni 30 tonnes don Jean Seydou k'a dɔn u bɛ don dugu kɔnɔ ka taa 10 tonnes yɛlɛma 20 tonnes ka t'u jɔ douane na o de bɛ dédouaner n bɛna liste d'i ma. Jɛlen ma ɲi dɛ n ko anw yɛrɛ kɛra boli de ye. E kɛra boli ye sa o i kɛra boli ye. I b'a dɔn b'a bara fara sisan. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko jagokɛla caman bɛ olu b'a la u tɔgɔ dɔnnen bɛ u ka cakɛdaw dɔnnen bɛ fɛn min ye DGCC o ɲɛmaaw ani maa dɔw bɛ olu yɛrɛ kɔni olu kɛlen ka ko in dɔn olu sina ka demande kɛ k'u bɛ taa congé la u taalen congé la u taara ka taa jamana wɛrɛ congé banna wele de bila u ma ka dɛsɛ u ma na. Olu ta ma fisa cɛman yi bɛrɛ ta ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye douane na maa dɔw fana bɛ minnu bɛ jɛjugu in na u dɔnnen bɛ o tuma nin bɛɛ lajɛlen dossiers de faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a di kiiri tigilamɔgɔw ma commerçant 100 o de tɔgɔ bɛ ko in na 100 commerçant. A kuma dugu wulila dɛ. Commerçant fɔlɔ. Boy
Oh, nango tué. Commerçant flana. Boy. Boy, qui était? Kabila ala yenda jagokela o nataba hali Amerique jagokela ba essayer ka abi impôt yelema abi douane tromper adabi jala mais toujours c'est l'état qui doit être à sa place les jagokela sera ka ke c'est que complicité de bala complicité de be uni état de guerre DGCC ani douane olu de ay fra jagokela la de a koto commerçant samana e ko fati il faut le nyamina boy Lisi e ko journal men zebe la révélation e ko fatu la sa yu tuni yo révélation mo yi java o wi java e mani wende e professeur ki java o kuna moni bleni ye ayi mi sa ko la révélation la barka dila ina maga kini go tier ala ka barka dila kini yanzu du wati na ka wati mase jumana ta wati sera yon so do na wulla sisan ambalma bobo ka jemukan I ka do lubi sigi no wulla amejekte ale ni moro bi nyon zoro so fana to ma du shuina nege nyemugan segbe ka okeleka yon so di ka do moya nwele ininga aiwa fenjama wani mimi teleke ka nyeshi I ka do so rasu ka keshu koka ka dawtlo ka keshu goyi mi nye so rasu ye abolu de bulo no ta ngla la barala mawo ma baraka war faranywanga ka yorola ka war faranywanga domi ni keshu nzigira ni ala so na la shuma la bembe sabula jamana yon so da tidwa abada jamana tungo suratu baraka minge yon so nanye doka ka faruka ma chamanya be bwana o kuma beki labe war dilima suratu ma aflana yon so dika do ko juma do afe shufe jemuka mi ni serbi ka ka nege nyamuga parti dafa anya nya fo nyama oye ikaro amede ale mi directeur de programme technique o nyado bina nya sora la waka mi bi teme shufa ka se ka dafa nyodo abitige o ikaro mi nya so fana to ma dunya technicien ubina programme o lu début programme la wala ubina a moson wasa beka teme ni ala sona wala ka dotelu akaku yon bi ka don minye Mamadou Suruniye minye ale de bolo min nega la ma te kuma buli ka jola madame Boté sigile to yede mini technicien fa fait ale début programme koro parce que ale a fait do balaye 19h ni ate programme koro de asi hute foye war ko de ni ika publicité bana sa ba fi ni bana wala ba boala amna fo tegelu ko ay ni boala ni yenda boala ni yenda boala ka sore ma fo ina do min bitena journaliste de do wa assalam